ako ewa anye salafiya fo ka wala wala anye hijibiya fo ko danfara juman b'u bolo ka surunya anye salafiya fo awuye n'u ko salafiya salafu ka delilata yoro saba de do salafu ka dawa a bɛ piye saba de kan n y'o fɔ aw ye k'a kɔrɔ dawatu salafiyan qa'imatu ala salasati dawaim Charles Bani ko a ko dawati salafiya bɛ piye saba de kan al-Qur'anul Karim Qur'ana bay wal hadisi sahiha ani ciden ka hadisa sahale wa fahmihima ala fahmi salafus salih anika Qur'ana ani hadisa iko fula famu salafus salih ka famu ka shebau tabi'un tabi'una ko salafus salih ye jonye mina sahabati wa tabi'ina wa tabi'ina ako salafus salih ye nononde bo farahu fule salafu ka taabolo nu ka dellata yoro nu ka walili nu ka dawa ben ni sabade kan ako o kullu firqatun dalla min qadimin wa hadis qadiman wa hadisa wa ako jamakulu filile be depuis gale jamakulu filila a qadariyaw a murjiyaw a jahamiyaw a jaburiyaw jamakulu filila depuis gale ani sisa sababuhu adamu tamassuki bidaimati salisa a sababu ye jumaye uma piye sabana indemina salafu ka famu umode mina jamakulu filila depuis gale fo sisa fili sababu ye munye u ye piye sabana indemina wala farago fule hijibiya ani salafiyari ɲɔgɔn cɛ jamakulu hari n'a ye dalila kɛ ni kuranna ye a ye dalila kɛ ni sunna ye nka a ma dalila kɛ ni kuranna ni sunna la fahamu salafu salih ninnu de tɔgɔ ko hijibiya ninnu de tɔgɔ ko jamakulu filila ye faraku ye nin de ko diferansi jumɛn bɛ salafu ni kalafu ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko salafu mɔgɔ minnu tɛmɛna i ɲɛ hari e mɔkɛ minnu tɛmɛna i ɲɛ i fa minnu faturaw tɛmɛna i ɲɛ salafu de don mais n'u ko luga ye o ye min tɛmɛna i ɲɛ salafu kɔni ye min tɛmɛna i ɲɛ luga la mo istilaha la salafu ye mun ye n'u ko as-salafu salihu mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna ɲɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ tɛmɛna e ɲɛ mɔgɔ juguw de don mais n'u ko salafu salihu mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛnen ye u kan bɛ olu de ma sisan donc n'u ko salafu salih u kan bɛ sɛbɛw de ma ani taabinaw ani taabinaw ani dusukunna siri min tun bɛ nin jamakulu saba la taabolo min tun bɛ nin jamakulu saba bolo bato cogo min tun bɛ nin jamakulu saba bolo baara ɲɔgɔnya cogo min tun bɛ nin jamakulu saba bolo o sabatira mɔgɔ o mɔgɔ la i fana ye salafu ye fo ka taa diɲɛ wuli har ni te salafu ye jamana i ye salafu ye fil mu'taqad fil aqida i ka aqida la ye salafu ye ni salafu taabolo min na i ka aqida la ye salafu ye salafu kore nin de mɔgɔ ɲumanw tɛmɛnɛ qalfun wa qalafu n'u ko qalf o ye nɔna bela de qalafu ye de mɔgɔ minnu bɛna e kɔfɛ mais ale ɲuman b'a la a fana juguman b'a la mais kuranna ko fa khalafa min ba'dihim khalf bisukuni lam qalf o ye de nona bila jugu qalfu bisukuni lam o ye nona bila jugu mais n'u ko qalafu bi fatihi lam ɲuman b'o la juguman b'o la n'u ko qalafu min bɛna i kɔfɛ a dɔw bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛna e kɔfɛ mɔgɔ ɲuman don mɔgɔ dɔw bɛ se ka na i kɔfɛ mɔgɔ jugu don n'u ko kalafu a b'o ta lugatigiw dɔ ko ni kalafu nana o ye nɔnabila ɲuman ye ni kalafu nana bisukuni o ye nɔnabila jugu ye dɔw y'o bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nin ye dɔw ko ayi kalafu bi fatihi lam a bɛ se ka na ɲuman na a bɛ se ka na juguman ma mais n'u ko kalafu kɔni bisukuni lam o ye juguman dɔrɔn de
donc différence min be khalafu ni sarafu ce khalafu ye salafu ye nyuma munun temena khalafu ye de munun be no kofe donc mogo fana ye aqida nyuma ni yata salafu ka aqida yata ina no kofe o ba fo ni sarafun wa khalafu u yen ninde fo mono korobe ke sisa mogo nyuma munun temena ani mogo nyuma munun nano u kofe u be ka kuma ni ka aqida ninde المامي اي arakan kelende so koni mo min nana e almami soro futuri sallila e koni arakan kelende soro almami bolo ni almami salamu bila ibo sara chokodi ni almami salamu bila ye arakan kelen soro almami nofe ika arakan fulanna ibe wuli ibe fatiha kala ibe sora daka ibe kambangenai ibe sigibe tayake parce que har ni kelembe salli futuru arakan fulo fula be bangede sora de be dawka donc ye kelende soro almami bolo ni almami salamu bila wuli kana ni ka fulanna iki ewa abange ka fatiha kala ka sora daka ibe sigi ibe tayake ni wulila ibe nani arakallaba min ibe faca doron kala ka kalida jukoro ibe sigi be tahiyake ni benna kelende mafuturi abe sarani jogodela safo fana ni benna kelende ma safo fana na ni almami salamu bila safo arakan fulana hari ni kelembe salli safo arakan fulana iba bangede ibe faca kala ibe sura dakare wa ni almami salamu bila ka arakan fulana de do ibe wuli ki abange ka fatia kala ka sora daka ibi sigi ka tahyake arakal laban fula to mi bu nati ibi ulu gunda ka fatia doron kala ube sarani jogodela bon koy ka kalante kalandon karamoya ke yorola nuko aqidate salafiya ka obebewa bon na ya soro uka aqida ube fendo de kala be e kay ka fendo de kala demisenun la minte salafu salihu ka aqida atebay ka mo la kala yorola nu babila ika aqida wole de la kala demisenun la minte salafu ka aqida kana mo la kala yorola onna ya sor kala nyoro mindo ija ko alendero ki bilala ekake udella ka sheikh salih fawzan nyinka ambe kala yoro dola ale ashaira wulude haklina be kala am fana ye karamo de am ba ke chogodi jamana de fana ye am bilala am ba ke chogodi akon ni sugu sisa ni ete sagola ni hari ale ashariya ka kala nabe kalanka manhaju de kono ne eyu kalala abangu ye on ben ninfo awye men ninte aqida sahaleñe de nimbe jamana ka kalande kono ka kalala na aqida sahalente niñe de on balla kalala min sahalente ninde sahalendo akon ni bese ko ke ibode ke demisenu ye donc ni fana be kala nyorola ni salafiyate kala aqida wore de be kala ni o aqida info ni bese ka sarafu ka aqida bange demisenu ye ibe demisenu la kala ka sarafu ka aqida bange ye na ya soro etese ko o ke pew donc kanata demisenu kala aqida la minte aqidatu salafu salim nubu bra fili bantiala Kona munke ko fura kele bonda la ikata soma kefe ko aka fura dima ki yere fura ko bebewa ni dankanya bi bolo ko abe lajeli de ke abe mushrika de ke ma yata ibn hakam ya ci de nyenenka
tuma mi asilamiyara a boto kuraro jahiliyara ko ciden ma ako an tun bɛ taa kolonfilinaw an tun bɛ t'u sɛgɛrɛ ciden ko fala taatihim a ko a kanu t'u sɛgɛrɛ dɔnnikibaw ko a sabatira ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ lajɛli de kɛ ou bien a bɛ musirikiya baara de kɛ hari ni e taara n'a ko n tɛ lajɛli kɛ e ye n bɛ fura dagalen de d'i ma a tɛ daga i ka taa sɛgɛrɛ ciden ko fala taatihim a ko a kana t'u fɛ yɛrɛ fewu ko dɔw ko ale bɛ tulu bile a b'o de feere yala tulu bile ni wagati min a sɔngɔ nɔgɔyara a sɔngɔ jigira ale bɛ se ka sa ka mara ye ni ayiwa dɔ farala sɔngɔ kan ka feere wa baasi t'a la n'a y'a sɔrɔ o tulu bile e b'a sa wagati min i m'a sa ka bɔ mɔgɔw bolo ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ mako jɔlen b'a la bɛɛ bɛ ale de sa e taara sa ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ ka taa lasago o ye ihtikaru ye ciden ko mɔgɔ si la yahtakiru laqatiya a ko mɔgɔ si tɛ ihtikaru kɛ komi monopole ko fɔ ala sɔsɔla mais monopole min haramuyara dɛ n'i ye fɛn monopole bɛɛ haju bɛ min na komi balo ou bien ninnu na ɲɔgɔnna tulu a bɛ don mɔgɔw ka balo de la tulu min nana bɛɛ bɛ taa tulu sa o yɔrɔ de la bɛɛ mako b'o tulu dɔ la o b'a kɛ karisa e ka a fɔ tulutigi ye kana feere mɔgɔ si ma e ka monopole e ka a sa mɔgɔw mako b'a la ka taa lasago pour n'a gɛlɛyara i b'a bɔ nin tɛ bɛn mais n'a y'a sɔrɔ tulu bɛ fan bɛɛ tulu bile in bɛ fan bɛɛ a sɔngɔ nɔgɔyara hali ni e ye hakɛ min sa la o t'a ba a bɛɛ mɔgɔw b'a sɔrɔ e ka hakɛ dɔ sa la ko mara ko n'a gɛlɛyara i b'a feere o tɛ ihtikaru baasi tɛ ka o la ko n'i bɛ jaka bɔ i ye minan sa ka na i yɛrɛ ma ni prix min na i b'o de jaka bɔ ou bien minan valeri i b'a feere min na dɛ i bɛ marchandise n'i b'a jaka bɔ i b'a feere min na o de bɛ jate wari min donna la o bɔra e bolo sa o tɛ ta ye o jaka wajibira minan in yɛrɛ de la sisan marchandise yɛrɛ dɛ jaka wajibira ale yɛrɛ de la sisan ale de ka valeri bɛ lajɛ a taara prix min na o tɛ dɛ a sanna prix min na kana ma o tɛ dɛ a bɛ feere min na i b'o de lajɛ misali la minan dɔ e y'a sa ka i yɛrɛ ma e ye 1000 de don a la mais e b'a kɛ ka feere 1200 i b'i ka jaka jate kɛ don min minan in bɛ feere 1200 de i bɛ 1200 de jate jaka wajiba minan yɛrɛ de la a valeri in de bɛ lajɛ i bɛ 1200 in de jate ka jaka bɔ n'i ye 1000 min don minan na n'i y'o de jaka bɔ 200 min dara ka fantanw ka hakɛ b'i nɔfɛ i m'o jaka bɔ dɛ a valeri de bɛ lajɛ silamɛya tɛ bin mɔgɔ kan a misaliya filɛ n'a y'a sɔrɔ e ye minan in ta e ye minan in san 1000 dɛ mais minan in binna e bɛ jaka bɔ wagati min minan in binna e b'a kɛ ka feere 800 de pour ka dɔ bɔ i ka perdi ma yala an b'a fɔ i ka 1000 de jaka bɔ silamɛya tɛ bin kan i b'a kɛ ka feere 800 min na i b'o de jaka bɔ minan in bɛ sanfɛ o a valeri de bɛ lajɛ minan in binna o a valeri de bɛ lajɛ wari min donna la o tɛ bon ko mɔgɔ dɔ de so b'a bolo o ko so ye allocation de tun bɛ min na a bɛ k'a ka musaka ye mais gɛlɛya y'a sɔrɔ donc a b'a fɛ ka so in a fan dɔ feere k'a ka juru sara n'o ye mais so in ma feere ni san yɛlɛmana jaka b'a la wa bon so in fan min ni a ye ŋaniya ta so fan min bɛ n'a y'a sɔrɔ a ye ŋaniya ta de ka dan tigɛ a kan
sisa koni ni so in fa min fulen ni nya kera marasandise nya do sugudela mbe kila nyine de la kera marasandise mbe kila de nyine ala ni nye kila nyine ala kila sura la dongo do mbasa awa so in kera mas o yoro ni kera marasa mba fere ko na ya nganyata dantigiraka ka fo so in fando in ba fere de aya do sugula abe fere de ni kilian sura la dron ba fere de o yoro ni kera marasandise o fa in kera marasandise sisa ni sanyele mana hari na ma fere jakabala abe a jaka sabe har ni warje ta bolo ni so in fere la samin temena la ba jakabola me na ya sura be fula de da abe fula de la ni nye kilian soro mba fere ni ma kilian soro fana odo jakata la folo buno semini nyin karanina nka so do be mbolo nka terendo be wembe fula la wakati dola na fo mba fere wakati dola na fo imba to golo ako jakata la te konte marasandi se folo ni be fula la fo dankane de kasoro ika kekelene ni dantigra kele kan wakati mide abeke marasandi se ni dantigra fere ka wakati mide dantigra ka afere ka kado sugula o wala kera marasandi se mais na be fula de la ni nye kilian soro mba fere ni ma kilian soro nka sobi mbolo jakatola o make marasandise mais na dantigira ka de ka dankaniya ka sisa a kera marasandise mba fere de jakka bola o de la kera marasandise bon ko balimamuso do ye kono soro ala kanna balimamuso silamuso tanga ku kolosi ko kono i makalo nani dafa ko aya tinya ko aye junugo soro mundo bo kono doni ke ba ya tila marhala damado me akelen ke la beye haramu koni kono na abe akakalo folola ni darura unana sababu unana abe se ka tinya komi ni muso kono mando ay dendo be sina aye kono soro abe ewa kalo folo la aye kono soro o den wore fana be sina ni nin kono in sabatira o den balo chogo be gelaya an ubo ko bana dobe bala afule ka kono min tan na kontira manyi bama so abdallah bumbaji ko ni marhala min fulen ni darura nana haju nana abe se ka cinya marhala fulana ni kono be kalo fulana kalo sabana o fana ka giri o fana ka gele ka teme kalo foloka ni kono bo fana la ni darura gelembe ni kono kontirela ba ni na toala dogotoro fula dogotoro danaya ma fula dogotoro sabatilen fula ni danaya buka uyafo ube dogotoro saba ka fo ni kono min fuleni na kontira mani ba ma de anka doni la de a jigito a bɛ se ka kɛ ba saya sababu yɛrɛ Cheikh Abdallah Bumbaji ko a ko ni marhala fana la a bɛ se ka tiɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ sabatilen fila y'a fɔ u bɛ saba a bɛ se ka tiɲɛ marhala sabanan ni kɔnɔ sera kalo 4 ma ni fiɲɛra k'a k'a la foyi tɛ se ka o tiɲɛ foyi t'a ladaga ye i k'o tiɲɛ fo majma fiqhi ye kuma dɔ fɔ ni dɔgɔtɔrɔ fila saba dɔgɔtɔrɔ ɲuman n'u y'a sabati ko den a ko a déformelen de do ba ko mu mal formé n'u ko a ka cɛ ka jugu kojugu n'a wolola cɛ ka jugu kojugu har a ɲanamaya cogo ka gɛlɛ ou bien a bɔtɔ ba nin bɛ se ka to a la dɔɔnikɛbaw ko nin marahala hari n'a bɛ kalo 4 la dɔɔnikɛbaw dɔw ko a dagara ka tiɲɛ mais u se minnu ma sɔn cogo si ni kalo 4 kɔni dafara u se minnu kɔni ma sɔn cogo si a kɔnɔ ka tiɲɛ a ko parce que nin fule ka fuɲɛ ka kala hari ni dɔgɔtɔrɔw ko ni a bɛ jigi don min ba bɛ sa de an t'a kɔnɔ tiɲɛ parce que n'an y'a tiɲɛ an ye nin dɔ faga nin dɔ ye o fula bɛɛ ye nin de ye sisan anw b'u to ye dɛ wolodon ni ala yɛrɛ min kɛ ni min kisira ala de y'a kisi ni min fagara ala de y'a faga n'u bɛ sara ala ye d'u bɛ sa an ka nɔ t'a la mais an tɛ kelen faga kelen ye n'a dafara kalo 4 nin bɛ fiɲɛ ka kala cilen de y'o fɔ cogo si kɔnɔ tɛ se ka tiɲɛ an b'o to ala yɛrɛ de bolo sa a jigi wagati o donc nin faamura wa
mais ewa ni darura yirete ka kono tinya doro konye kono jugu chorote mugo kana yenna ni darura te foite akera kalo foloye akera kalo fulane akera kalo sabane ni ya tinya ye haramuke ite jate ko ye mugo fagade me ye haramuke ko junubu bila kabaira junubu bila ye haramuke mais na dafara kalo nani ni finye ira ka kala ni ya tinya wala ye mugo fagade ika junubu be konte mugo fagala junubu de ni kanonani dafara ya tinya sababu site ibe konte mugo fagala junubu de bila ye mugo faga mais ni kalonani madafa kalo kele kalo fula kalo saba hajute darurate iya tinya kabaira junubu biya ye haramuke kwambaluma kedo eko Senegali de kwambaluma kedo Senegali kwale be juma salli misiri minna koni almami sigira mimbarika ube salli wele sinya duru ku be salli wele sinya duru mugo kelen take a kelen kelen mugo do de ba ke mugo duru be salli wele libe ke sinya duru uka juma bo chogodela juma fana salli len ko fe ube fatiyata yala be daga le ka salli nunun ko fe wa folo weleli duru min fule wo ye bidiya de juma weleli cide nyere tilela abubakar tilela umaru tilela weleli ko kelende do ni almami sigira mimbarika weleli mimbeke wode tumbe mais usmana tilela madina bonyana weleli min ni almami sigira mimbarika weleli mimbeke madina nka betane juma besi wakati besi ka se kasoro do ta kalama wala usmana sugu do be ko jawra so do tumbe o kajja usmana ye weleli kala do bira wosoka pour juma weleli folo ni wakati surnyana le ko ke pour sugu mogo hakili na jige juma ko la unu labbe unana juma la usmana ye weleli fulana indo juma weleli folo usmana ya do basitala usmana yenni weleli do seba bede nyana seba munun tumbe ciden ka seba bede nyana be ya sabati ni seba ya sabati usmana ka sunna do o kera sunna ya anka laboto fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin ala ko mbawma ciden ko mbawma kin ka sunna mina anin ka kalfana ne ka sunna do semino kuma na mugo do fe ni nakosobe ko daga tiri dobe o ba fo ko usmana ye wodeli mindo ko bidiyado ko juma wodeli fulana ko bidiyado ako hada madenki yere ka qadara do iki ka valeri do iki janto ka fotala ako ni mugo minyen ni fa be ko usmana bunafana ani ciden ka sheba be yulu de ke bidiya mugo esisa iye wulu de ke bidiya kelay awa ko juma wodeli folo min fulani nye ako sunna de do kula fani nani nka sunna de do kele awa ako sebo bedo jinanai awa ko awa ale ko delila be usmana ka wolele sunna de ni ko fulay folo fa alayku bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin khalifa do de ka sunna do afulana anyogona tumbe cide nyere boro fajrila munna ciden yere ye fajiri ke welele fulay munna juma make welele fulay ciden tilar madina tunka dogo bebe welele kelemme me munya fajiri welele ke fulay ciden bolo ciden ko bilali be salli wale ni bilali ye salli wale bilali ka salli wale te fajiri kama de li yurji qaimakum wa yuwaqijan naimakum bilali ka wale fulay tumbe ke munna mugo munum be nafila sallila uluka sage katuka suguru de nube su mugo munum be sinogola ukawuli ukulabbe kuka suguridu bilali kawole fure kunye ninde atunteke fajiri kama abdullah ibn maktum ni fajiri kene chirawo de be fajiri wala deke me fajiri wala ni kera fure munna
pour ewa mogo munun be nafila la nu wulila u b'a kɛ ka nafila kɛ ni weleli fɔlɔ kɛra olu ka taa suguridu k'u hakili jigin u ka taa suguridu wagati sera mogo minnu fana sinɔgɔlen don u ka wuli donc u fana kɛ ka suguridu donc usmana fana ka weleli tembi ni weleli fɔlɔ kɛra mun na tembihu tɛ wa hakili jigi tɛ wa awa ko usmana fana ka weleli fɔlɔ ye mun ye tembihu do weleli fulana tembihu do a ɲɔgɔnna sɔrɔla ciden tile la awa ko sunna de do Cheikh Sal Fawjani ko weleli fulana usmana ye min do sunna do bidiya tɛ dɛ sunna do donc juma ni weleli fula de sabatilen do weleli sabate naani tɛ duuru tɛ min ye an ka jamana mɔgɔw dɔ mina hari jamana in kɔnɔ misiriw dɔ bɛ u bɛ weleli saba kɛ juma ɲiw mina min bɛ risala korenjɛ kɔnɔ wala janu salisu hadasaha banu umayya ko weleli sabanan ko banu umayya denw de y'o dɔn banu umayya ye jɔn ye usmana u b'a fɔ olu de banu umayya arisala be a janu salisi min fɔ bukari ka hadisa de don arisala be hadisa in tana kɔlɔ de ko weleli sabanan banu umayya de y'a dɔn maana usmana de y'a dɔn mais weleli saba min fɔra hadisa kɔnɔ ani weleli saba min bɛ risala kɔnɔ o de ye maliki majabi mɔgɔw mina sɛbɛnw juma weleliw y'a kɛ saba ye mun na ni cide ewa usmana ye weleli min dɔ kɛlɛ ni alimami sigira minbari ka weleli min bɛ kɛ fula salli joli saba a janu salisu min bɛ hadisa kɔnɔ sabanan in laɲini ye de salli kɔrɔta parce que ciden ko bayna kullu ajanini salat ciden ye salli kɔrɔta wele ko salli wele a ko salli wele fula ni ɲɔgɔn cɛ salli bɛ maana salli wele ni salli kɔrɔta ni ɲɔgɔn cɛ salli bɛ donc a janu salisu min bɛ risala kɔnɔ ou bien ni hadisa de risala y'a ta a janu salisu sabanan laɲini ye salli kɔrɔta de olu jatela o fana y'a damana salli wele de u ye weleli saba kɛ donc juma ye wele sunna ye weleli fula de ciden tile la weleli min tun bɛ ani usmana ye weleli min fara kan donc ka juma wele siɲa saba ou bien naani ou bien duuru o ye bidiya ye fula in de ye sunna ye juma kɔfɛ ka fatiha ta o ye bidiya ye ou bien kelen ka duwawu kɛ jama tɔw k'a fɔ amina o ye bidiya ye ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu a ko ni mɔgɔ min ye baara kɛ ale ka ɲamara tɛ baara min ka bɛ segin ma donc a dɔnna sisan ko ninnu ye bidiya de a dɔnna wa o n'a dɔnna bidiya de bɛ ninnu bolo an bɛ taa yɔrɔ filanan na yala ne ka saliw kɔfɛ a bɛ cogo di ka saliw kɔfɛ an ko bidiya mɔgɔw tilalen don ka taa tila yɔrɔma fila bidiyatu mukaffira wa bidiyatu khairu mukaffira bidiya dɔ bɛ a b'a tigi kafiriya ka labɔ silamɛya kɔnɔ mɔgɔ min ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ salli tɛ saha o kɔfɛ hari ni kelen bɛ salli ka du kɔnɔ i tɛ salli o kɔfɛ misali la min ka bidiya ye de a bɛ kantigɛli de kɛ kaburu ye a bɛ kaburu sɔn a bɛ dafalen kɛ ni kaburu ye a bɛ taa dama kasi kaburutigi la nin tigi ka bidiya b'a labɔ silamɛya de kɔnɔ ni sabatilen bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo alimami bolo n'i b'a dɔn hari kana juma salli a kɔfɛ a yɛrɛ bɛ salli min kala ma ko t'a la ni e sallira a kɔfɛ ka salli tɛmɛna mais n'a y'a sɔrɔ bidiya de b'a bolo min ma labɔ silamɛya kɔnɔ komi n'a y'a sɔrɔ misiriw u t'a ye nin bidiya ninnu de e tɛ akida jugu dɔn u la u tɛ bidiya wɛrɛ dɔn u bolo min b'u labɔ silamɛya kɔnɔ u ka bidiya ye ninnu de ninnu ye bidiya ye mais bidiya minnu don kabayira junubu de don u t'a tigi labɔ silamɛya kɔnɔ n'a tigi ma labɔ silamɛya kɔnɔ an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min sunna misiriw bɛ salli yɔrɔ b'i bolo taa salli sunna misiriw la kana salla a kɔfɛ hari n'a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ ni sunna misiri bɛ salli yɔrɔ wɛrɛ b'i bolo sunna misiriw sunna limamiw bɛ taa salli o kɔfɛ kana salla a kɔfɛ ni salli yɔrɔ tɛ e bolo pewu misiri wɛrɛ si de tɛ ni e bɛ juma salli misiri wɛrɛ si de tɛ ni e bɛ jama salli dɔɔnikɛbaw ko jama salli ka gɛlɛn ko bidiya b'a bolo bidiya min ma labɔ silamɛya kɔnɔ o tɛ jama salli bi ka bɔ i kan taa salli a kɔfɛ mais kana fara k'a ka bidiya la taa salli kɔfɛ ni salli yɔrɔ t'i bolo mais kana far'o kan u ka bidiya la
donc nu ewa juma banna ni be wuli ki karakan fula min salli bo salli kana faruka fatiha tani duawula ni bo misiri kono kata bo kata donc ibe se ka sallu ko fe ni salli yoro wetti golo mais na ya soro ambe dore faraka na ya soro eye mogoye mogo be ella jede eye doni ke bagade eye karamo do de mogo chaman de kadana yabe eka nu ya aye ekam eye min fo eye min ke dro mogo bi nomina ni eyere yado ni ne tara salli ni bidia mogo ko fe aba nyaga ka barka do ka bidia la mogo ba fo ni karasa beta salli mogo min ko fe o ye mogo nyuma de mogo be tromper na ene eka ko fe salli aka ko fe salli bolo mogo be tromper na o ba ka bidia nyaga ekanata de ekanata salla ko fe sala amma salaha do kama parce que ni etara salla ko fe mogo be tromper na aka bidia be nyaga yere la aka bidia be fanga soro ni nimbala kanata salla ko fe harina ka bidia ma la bo silamiya kono ekata salli rowere ubi ka salli ka sokono parce que ni sallira nin ko fe mogo chaman de be tromper na iba fu karsa yere be salli mogo min ko fe bebe chaman de be ta salli a ko fe eno fe non ulu makala ulu te bidia bali bo nyogona abese ka sababe kulu fili ale fana be nyaga yere la haraba ka bidia minna sisa do de be faraka parce que ile yere ba jate mina ni karasa koni bena sallin ko fe mbake kan ninke fana fende tala abe bamba ka bidia ka furusuni fanga sura ka bidia la donc ni ya do ni mogo min nyado e ka salli bidia mogo ko fe nimbala e kana ta salla ko fe subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko ewa anye salafiya fo ka wala anye hijibiya fo ko danfara jumambu bolo ka surunya anye salafiya fo awuye nu ko salafiya salafu ka delilata yoro sabade do salafu ka dawa abe piye sabade kan nyo fawuye ka koro dawatu salafiyan qa'imatu ala salasati dawaim Charles Baniko ako dawati salafiya be piye sabade ka al-Qur'anul Karim Qur'an bay wal hadith sahiha ani ciden ka hadisa sahale wa fahmihima ala fahmi salafus salih anika Qur'ana ani hadisa iku fula famu salafus salih ka famu ka shebau tabi'una ko salafus salih ye jonye mina sahabati wa tabi'ina wa tabi'ina ako salafus salih ye nononde bo farahu fule salafu ka tabulo no ka dellata yoro no ka walili no ka dawa ben ni sabade kan ako o kullu firqatun dalla min qadiman wa hadisa wa ako jamakulu filile be depuis gale jamakulu filila a khadariyawo a murjiyawo a jahamiyawo a jaburiyawo jamakulu filila depuis gale ani sisa sababuhu adamu tamassuki bidaimati salisa a sababu ye jumaye uma piye sabana indemina salafu ka famu umode mina jamakulu filila depuis gale fo sisa fili sababu ye munye uye piye sabana indemila wala farago fule hijibiya ani salafiyari nyogonje jamakulu har na ye dalila kene qur'anai aye dalila kene sunnai na ma dalila kene qur'anani sunna la fahamu salafu salih nunun de togo ko hijibiya nunun de togo ko jamakulu filile farago yeninde